min be ni o be wele ko yarawolo debu silaran parma oli kuna fundi jarado siki kasangani sibiri marsi kalo kile duru samba fla mwa anifla amnekma aka anga bi kuna funu kono o temene ka boy kulumin be jamanadiya o kolosili kama olu ka nyema ale fana kumana yelema donina kala filiko o buna kunka fokata si anga fanga bodoma andabse ama anga bi kuna funu kono farkolo nyana jabna kunka fema futuma oli kuna fundi jarado ke abna o waralu funa soro anga bi kuna funu kono ko bi fara kuna funu Kaufo ka awalimando malikono ani malikoka hamun sogme MCT Jabaranna fasi radio emergency ma bignato ani kiletom muduru ani anka bollo sanfelo amafo oyana ko obismillah kuna foni bilon kono ina foni afo oyana chukumna bakulba wala kasangani franci jamana nyama uluka hakilna tali ni ude uka fintikila ka obo anka jamana kono ya o hukumu kono kulumimbe ni abe wuluko yera wulu debu siliaran parma uli kuna fundi jerado sigi kasangani sibildo marsi kalkule duru samba fla muka anifla ni akara uka jabrala akuna kwi ka wele bla jamna doma bebse ka franya nga chukumi ka demado franchoro fanga nyamama amadu ashijara alekum be MCT tokola anani jamuni ode fleni nous sommes appel la France appel l'Union européenne appel la Sénat jamana konona ira ka fo ko kambe ni ta donala femme talike titirula no ka fo ne ni obi bala mimina sisan o de hakilno be se ka don bala cogo mina donc yere wolo kono kuma be am fere bela jelen ke ka se ka hakilno ta hakilna me ka sababu ka mogo hakilla jigi jamana la hakilna me ka sababu ka mogo bla ku hakilto jamana la donc o de kama bi anya kanu marsi kalo kle duru samba fla ani san mugani fla ka wole bla malen bela jelema ya sa obi se ka do yere wolo la obi se ka yere wolo a ton sigi u ka sigi do bela jelen kono bi anya wole bla malen bela jelema anya wakati ke yere wolo kono ka baraw ke bara munu se fe anya jonjon no e drapeau ka se ka anya fo mogo ye ka yira mogo la ka fo ami domine ko bi tant que jonjon ale maka ambolo fenye femi na bi do bala parce que bi anya bala ti jamana fambe bon nati jamana fambe ba yira ka fo ko munu ya boy ole ya boy ko se ba yira donc jamana ka sebea no jamana ka tiya ka dugukolo ko ka drapeau bodo ko fo anyo bara munun ke o min tora mogo hakila min kara sababu ye ka mogo bla ka wuli ka joke ya sama se ka jamana en bobola tugumina o hakila no ka andana ori la hakila la kuraya ya sa ka wole bla malen bela jelema ko ankana anga fasola kana ankana ka hakilo to fasola ankana am se ka mbulu ndoko ma tugumina anga drapeau se ka yeliku mali fambe fe tugumina anye wole ma bla mogo we ka sabu kawde anye wole bla malion mabi kada kan ka fo depuis mouvement in créera objectif do de bana laini do de bana laini folo folo ko ngemi o ye force étrangère mun banga jamana kan udugata ambe ba don bi ka fo ana nga jamana nyemgo ay bara mun placer kan je pense que o laini folo am se ka fo o sabatira mais ono laini sabatira anya ye ka fo te bara bané donc bi anye wole bla malioma kada kan laini to be no laini to mi ni anye jenyo jugu genga bo anga jamana jonjo ba foto komna anye sogono jugu kenema jugu genga bo donc sogono jugu anga ngulu fana gen donc o teke ka soro an fara amana ma fara nyonga donc an fara leno nyonga anya yini malion fa anga fara nyonga ka kulen boya ni kulen boya na kele be se ka wara to ka mina donc ay malion wolola nangoma appel sur le drapeau ka malion be wole jonjon koro ni wole la jonjon koro jonde be wole jonjon koro o faso de nyumawnde o be wole mun la kana faso jo donc yere wolo kelen ko baraw de blasenga mali kono ya ani mali ko kan ka malion be wole anga fara nyonga kele to ye munu ni anga nga nyesuluma anga fara nyonga ko du kelewke o de ato anye wole bla malion be ambi ame segi kana alibi ni ameto bakuba kono ina fanyi afo ina chukumi yelema do doni kala filiko ale bna kunka fogata si anga fanga boda doma okoni anga franchoro fanga nyama ulu hakilina ame domna kobi wa yasa ka se kana sharia sun kono atinya foka kala filuka uluke o hukumu kono amadu ashijara ale wulla ne ka se Dr Ibrahim Sangoma ni o kulumi sigile me jamana de nimanya ula kolo sinema onyamai mi bora wala hodi fleni ni a jateminɛ coup d'état mun kɛra Mali la août 2020 la IBK la parce que kalata minnu kɛra n'o ye député kalata ninnu olu ma kɛ ka ɲɛ
n'u ma kɛ ka ɲɛ député caman bɛ yen olu ko u ye administration territoriale jalaki député caman bɛ yen fana u ye cour constitutionnelle jalaki donc n'o jalakira o kɔrɔ ye ko sɛbɛn fɔra minnu bɛ fanga di cour constitutionnelle ma u kan ka bayɛlɛma bon mais cour constitutionnelle ka fanga a bɛ constitution de kɔnɔ donc constitution mun a b'a kɔnɔ a bayɛlɛmani a ka gɛlɛn an bɛ transition mun na yɛrɛ gɛlɛya mun bɛ constitution bayɛlɛmani na o ye fɛn fila ɲɔgɔn ye a fɔlɔ ye mun ye il faut que député bulon ka kɛ yen député bulon de bɛ se ka constitution sigira k'a sɔrɔ coup d'état tɛ olu de bɛ se ka constitution bayɛlɛma a filanan ye mun ye o k'a sɔrɔ mali sago bɛ a ka mali yɔrɔ fan bɛɛ la ni kɛmɛ sara la il faut que mali ka se ka kɛmɛ sara ninnu bɛɛ a sago ka kɛ a bɛɛ la bi na dun an b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ yen parce que yɔrɔ dɔw bɛ yen mali sagoya t'a la mais an ka baara dɔw bɛ yen u bɛ se ka kɛ kalata kow la pour que kalata natɔw jɛya a baara fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye o ye n'i ye député ta sisan député minnu bɛ sariya bulon kɔnɔ député 147 olu sɔrɔla cogo di a kɛra depuis 1996 député ninnu a fɔra ko mali ti maliyɛnw ti mɔgɔ miliyɔn tan bɔ donc n'u ti mɔgɔ miliyɔn tan bɔ u ni député 147 de ka kan bon bi na dun an b'a dɔn maliyɛnw ka ca ni maliyɛn 20 ye miliyɔn 20 ye donc n'u ka ca ni maliyɛn miliyɔn 20 ye o kɔrɔ ye ko yɛlɛmani kan ka don député ka taliko la a filanan ye mun ye a fɔ mun ma ko député bɛ sugandi cogo min na ko mode de scrutin député sugandi cogo u b'a fɔ ma ko mode de scrutin proportionnel mode de scrutin majoritaire ye mun ye n'i ye misaliya ta sisan kati cercle député 7 a b'o de di bon député 7 mun bi di ni mɔgɔw caman liste caman bɔra député 7 nɔfɛ liste minnu bɛ na final la ni kelen ye 100 sara la 51 sɔrɔ ni filanan ye 100 sara la 99 sɔrɔ mun ye 51 sɔrɔ 100 sara la o de bɛ député 7 bɛɛ ta donc mun ye 49 sɔrɔ o tɛ député foyi sɔrɔ donc o ye gɛlɛya ye mun bi a kɛ député bulon yɛrɛ maliyɛnw t'u yɛrɛ yaala kosɛbɛ pour que maliyɛnw ka se k'u yɛrɛ ye député bulon kɔnɔ ka wasa o ye scrutin proportionnel de fɛn dɔ fana bɛ député sigi la an kan k'o fɔ o ye bi na mali fɔlɔ in na région tun ye région 8 ye donc cercle tun ye 49 ye ani bamakɔ commune olu de tun bɛ taa député kalafili la kalata la donc bi na région kɛra 19 ye ni région kɛra 19 ye o kɔrɔ ye dɔ farala cercle kan donc dɔ farala cercle kan cercle bi na a ka ca ni jateminɛ kɛra ministère de l'administration territoriale ye jateminɛ dɔ kɛ cercle bɛ taa 137 ɲɔgɔn na donc cercle 137 olu bɛɛ kan ka u sen don député sigi la ni transition bɛ na o député baara kɛ député kalata kɛ donc an hakili la o yɛlɛmani kan ka don o la mais bi na gɛlɛya mun bɛ yen o ye assemblée CNT yɛrɛ conseil national de transition kɔnɔna na u ye loi électorale u bɛ fɛ k'a bayɛlɛma u y'a don a kɔnɔ ko jɛkulu kelen bɛna sigi mun b'i ɲɛsin kalata kow ma ni a bɛ ministère ka baaraw kɛ ministère de l'administration territoriale ka baaraw kɛ a bɛna CENI ka baara kɛ a bɛna délégation générale aux élections ka baara kɛ mais a tɛ jaabi labanw di bon o de la gɛlɛya bɛ yen parce que ni jɛkulu ma se ka jaabi labanw di o kɔrɔ ye ko cour constitutionnelle hali bi a b'a sago kɛ résultat kow la parce que o de ye gɛlɛya mun an y'o ye kabini 2002 fo bi o de ye gɛlɛya mun bi kalata kow la. ni kunnafoni ninnu kɔfɛ an bɛ denkuni kɛ an ka marabolo kɔnɔ kibaruw la an ka ɲamada o walawalo la. a y'o bisimila an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la an bɛ taa Kayi mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya Bafilabe ale sɛrikili la kalanko bunakun kan san 2020 san 2021 o caman cɛ kalanso o kuncɛ ɲɔgɔndaw la ni o bɛ tali kɛ baki kan maa minnu kɔni tɛmɛna ni moyɛninbaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Bafilabe ale lycée la lajali wale kɛra olu ye ka sanga ni marisi kalo tile 2 san 2022 min ye maa fɔlɔ ye moto jakarta kelen dira o ma maa filanan sefa wari 20,000 dira o ma musomani 6 minnu kɔni tɛmɛna ni minnu ka moyɛni bɛ 12 la walima minnu ta cɛyara ni olu ye olu bɛ kelen na sifa wari 10,000 dira olu ma lycée ɲɛmaw ye a yira k'a fɔ ko nin kɛkun de ye yaasa Bafilabe lycée publicu olu kɔni na se ka u cɛsiri hali bi kalan fɛ hali bi an bɛ to Kayi mara la ka fɔ mara ɲɛmaayaso ni o bɛ tali kɛ gouvernorat ka sukura min bɛ ka jɔ o kɔnɔ o sukura kɔni bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ ma min kɔni lakɔlɔsira ka fɔ mara ɲɛmaa fɛ ni o bɛ tali kɛ gouverneur kan ka sanga ni marisi kalo tile 2 san 2022 a y'a yira k'a fɔ ko nin so in kɔni baaraw daminɛna
na k'a bi janvier kalo la nka a kɔni ko mɛnna sen na k'a sabu kɛ siman fɔɔ ka se cɛncɛnw ma olu kɔni banni ma wa ko nin so in jɔli o musaka kɔni ka ca ni sefa wari 200 o bɔɲɔnko ye min kɔni bɔra an ka jamana ka kunnafoniw kun cɛ an bɛ taa Ansongo ale sɛrikili la don dɔ kɛrɛnkɛrɛnya ni ka jɛya walew ka o kɛ min kɛra marisi kalo tile 3 san 2022 ni a kɛra lycée Mamadu Isa Mayiga o kalandenw fɛ. Ansongo mairie fɔɔ ka taa se a préfecture ani u ka kɛnɛba n'o bɛ tali kɛ place publique kan olu bɛɛ de furanna kalanden ninnu fɛ. U ye baara in kɛ kadara min kɔnɔ o bɛ tali kɛ lycée in yɛrɛ ale ka san 23nan o san kunbɛn ɲɛnama in na. Nin baara in kɔni kun cɛra ni dolanciba ye min kɛra lycée public Mɔnzɔnka Mɔnde ale ni Ansongo lycée technique ni olu ye u kɔw da ɲɔgɔn kɔ la. O bɛ dan sigi an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la. O tɛmɛnen ka bɔ yen an bɛ segi ni kana don an ka faba kɔnɔ yan farajɛ garabale ka sanga ni o jeni ye min kɛra février kalo tile 21 tɛmɛnen o kɔni kɛra sababu ye ni ka cɛnniba don an ka cɛkɛda dɔ kun kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ kuran di maaw ma ni o damusɔnnenya o bɛ tali kɛ EDMSA kan ni o kɔni de kɛra sababu ye bi fɛn min ye kurantigɛw ye olu ciyali ye an ka faba kan o hukumu kɔnɔ cɛkɛda in ɲɛma dɔw u wulila ni ka taa jateminɛ kɛ cɛnni kɛliw la u ka jateminɛw kɔfɛ u ye ɲɛfɔli dɔ kɛ maaw ye an ka ɲɛma la. Kurantigɛ minnu bɛ ka kɛ kɔsala in na sisan an bɔra yɔrɔ min na garabali yɔrɔ la falajɛ donc ntɛnɛndon kurantigɛba dɔ kɛra kuran tigɛra Bamakɔ dugu kɔnɔ ani Selenge Yanfolila Welesebugu Kulukoro et Kati o kurantigɛ sababu kɛra tasuma mɛnɛ dɔ de wulila an ka kuranjuru kɔrɔ kuranjuru haute tension o ligne mun bɛ Kalabankoro ani Sirakoro cɛ donc tasuma mɛnɛ in wulilen a ye kuran kabulu dɔ bin o kɛra ntɛnɛn sufɛ donc dugu jɛlen tarata don mɔgɔw ye baara kɛ mɔgɔw sigilen bɛ a kɔrɔ la pour que an ka se ka yɔrɔ sɔrɔ u bɛ se ka baara kɛ cogoya mun na alors mun ye semafo mɔgɔw ye ani EDM technicien olu farala ɲɔgɔn kan ka yɔrɔw labɛn machine baw ɲinina y'a dɔn an bɔla aw yɛrɛ y'a ye cogo min na u ye yɔrɔ dégager donc o baaraw kɛla ntɛnɛn don câble mun tigɛla ka ben donc ka o minɛnw fana labɛn pour que baara bɛ se ka kɛ nka u y'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ très tard dans la nuit k'a fɔ ka se fɔ su jansanlen ma u sera ka o baara kɛ walasa kuran ka se ka sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ tile 3 kɔnɔna na ka kuran di bɛɛ ma voilà donc yen ta sababu kɛra o ye parce que ligne mun don an ka kuran mun bɛ bɔ Manantali fanfɛla la centrale minnu bɛ yen Manantali Albatros Felu ani Akio o kuran bɛɛ bɛ tɛmɛ ka na Kɔjala ne y'a nɔ o kilankɛ fana bɛɛ bɛ tɛmɛ ka taa o ligne fɛ o ligne kelen mun bɛ yen o de bɛ kuran mun bɛ bɔ Selenge o bɛ na Sirakɔrɔ ligne bɛ bɔ yen ka taa Balenge an ka centrale minnu bɛ yen donc ligne mun bɛ bɔ yen nɔ o bɛ olu bɛ siri ɲɔgɔn na donc ni olu tigɛla ka bɔ yen donc a bɛ i b'a fɔ furancɛ min bɛ olu tigɛla ka bɔ ɲɔgɔn na donc o kɛra sababu ye ka na ni kuran dɛsɛ dɔ ye donc o y'a to an ye bolo wɛrɛw ta an ka réseau an b'a fɔ ka a reconfigurer k'a yɛlɛma bolo wɛrɛ kan walasa an ka se ka kuran di mɔgɔw ma o baaraw de kɛla o kɔnɔna na ani n y'a fɔ cogo min na mɔgɔw sera ka jija ka bolo di ɲɔgɔn ma parce que mɔgɔ bɛ se ka kuran sɔrɔ joona cogoya min na donc o kuran ligne mun bɛ a nafa ka bon kosɛbɛ parce que kuran fanba bɛɛ de bɛ tɛmɛ ka taa yen mun b'a to centrale ninnu bɛɛ lajɛlen an bɛ kuran mun sɔrɔ ka bɔ Manantali fan fɛ ani minnu bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ walasa olu kuran ka se ka fara ɲɔgɔn kan ani ka se ka kuran di Bamakɔ dugu kɔnɔ ani kɔkan dugu dɔw la minnu bɛɛ bɛ sirilen bɛ an ka réseau interconnecté la donc o baaraw kɛra yen nɔ yan yɔrɔ taara o kɛla dimanche don donc ni an ka machine bɛ yen u bɛ baara kɛ i b'a fɔ i ka moto ou bien i ka mobili i bɛ taa n'a ye garage la tuma dɔw la peut-être i ma panne y'a la nka i bɛ taa k'a labɛn walasa ka panne kunbɛn donc o ɲɔgɔn baaraw de kɛla kuranmafɛn de don n'u bɛ baara k'a kan fana an bɛ labɛn dɔw kɛ mun b'a to mɔgɔw bɛ se ka baara kɛ o kuranmafɛnw kan
ni hakilisigi ye lakana kɔnɔna na nka u tilalen kɔ o la u bɛna baara daminɛ tuma mun na ka se ka masiniw bila o cogo la walasa ka courant di mɔgɔw ma an y'a sɔrɔ ko gɛlɛya dɔ bɛ an ka masini dɔ la donc o la courant tigɛla nka u tora baara la ka o ɲɛɲini o ye wagati ba ta kosɛbɛ o y'a to courant ma se ka di mɔgɔw ma joona donc an kɔni bɛ mun fɔ sisan courant tigɛ mɔgɔw bɛ mun fɔ ko délestage n'a fɔra délestage ani courant tigɛ client kɔni fɛ abonnéw fɛ a bɛɛ ye courant tigɛ ye mais anw yɛrɛ fɛ ni a fɔra délestage o kɔrɔ courant mun bɛ an bolo ni a tɛ labɔli kɛ ka bɛɛ sɔrɔ yɔrɔ dama dun minnu bɛ yen minnu ko ka gɛlɛn kosɛbɛ an bɛ courant di olu ma yɔrɔ dɔw bɛ tigɛ ni o bɛ kɛ a bɛ munumunu ka fɔ ɲɔgɔn kɔ i bɛ taa sɔrɔ wagati bɛ dan tigɛ a la a bɛ se ka kɛ heure 1 ye a bɛ se ka kɛ heure 2 ye k'a fɔ ɲɔgɔn kɔ mais sisan ta tun t'o ye sisan ta tun kɛra k'a fɔ gɛlɛya bɛ yen ni gɛlɛya bɛ yen k'a fɔ panne de kɛra a la défaut de kɛra a la a bɛ ɲɛɲini k'a dilan de a wagati bɛ se ka surunya wala a wagati bɛ se ka jɛnya o de ye u danfara ye an fɛ sisan courant tigɛ tɛ délestage ye nka a kɛra k'a sɔrɔ gɛlɛya de bɛ an ka machine kan an b'a fɛ ka fɛn kɛ nka an kɔni an labɛnnen don ka baara kɛ tuma bɛɛ su tile sanji kɔrɔ tile kɔrɔ EDM techniciens u bɛ baara kɛ walasa bɛɛ ka se ka courant sɔrɔ ka wasa. Bɔlɔlɔ ale ye fɛn min cɛnnen don bi kosɛbɛ wa an ka jamanaden caman de bɛ minnu bɛ baara kɛ a kan sabula yɔrɔ don fɛn min ye kuma ɲɔgɔnya u ka nɔgɔ a kɔnɔ wa fo ka se kunnafoniw dili na ka sɔrɔ i ma wuli ka bɔ i sigiyɔrɔ la nka o bɛna ta yɔrɔ min don a kɔlɔlɔ tan tɛ o de hukumu kɔnɔ kɔlɔlɔ minnu bɛ a la mu jakite ale wulila ni ka se maa dɔw ma an ka ɲɛmadaw la. Nga bolo sira mun bɛ yen nɔ ni o dɔw kɔni bɛ kɛ se ka tali kɛ Facebook ale ni WhatsApp ni a ɲɔgɔnna caman bi bi na ni a ta k'a lajɛ bolo sira ninnu kɔni kɛra sababu ye ka hadamadenw ka olu kunnafoni ka u gɛrɛ ɲɔgɔn na ni maaw kɔni bɛ se ka photo ani video ka olu ci ɲɔgɔn ma ni teriya siraw ye ni hali ni o y'a sɔrɔ tuma dɔw la ni a ma kofɔlaw kɔni bɛ se ka ɲɔgɔn ye diɲɛ waati wɛrɛ bi bi na ni a ta k'a lajɛ bolo sira ninnu kɔni kɛra sangawuli ye hadamadenw bolo ka sanga ni a nafa ye nka ni a ta k'a lajɛ kɔlɔlɔ caman o fana bɛ sɔrɔ a la ka sanga ni o ye an ka jamana kɔnɔden caman olu kɔni b'u hakilina di. Bon, en fait, les réseaux sociaux, ne bolo a avantage follow est mis. Ça permet de partager l'information. Et bien, l'information sera quand il y a des publicités sur les réseaux sociaux. Il y a plein de choses sur les réseaux sociaux. Je pense que les réseaux sociaux avantage bail. Parce que ni fait que la jamana kono bi, fait mimi mo la kunafoni a jona dans les réseaux sociaux. On fait mal là ou bien dans le monde maintenant, actuellement là où nous sommes, pour qu'il y ait information sur les réseaux sociaux. Tu vois. En général, il faut les journaux télévisés, les journaux où la télé, mais si c'est avec la nouvelle technologie, les gens ont des téléphones. Donc sur les réseaux sociaux, facilement, il y a information sur WhatsApp, RB, l'information qu'a dit il va sur. Bon, kololo chaman ba de bala. Parce que hakilina jugu b'a la i n'a fɔ réseaux sociaux kɔlɔlɔ dɔ ye min ye dɔ bɛ dɔ photo ta k'a publier k'a tigi banna k'a sɔrɔ a tigi ma ban a tigi bɛ ɲina o kɔlɔlɔ dɔ ye ou bien dɔ bɛ se ka dɔ filmer cɛ ni muso u b'u filmer k'u bila réseaux sociaux kan o réseaux sociaux kɔlɔlɔ dɔ ye i ma ye parce que n'i ye fɛn dabɔ ɲuman kama mais dɔw bɛ yen olu b'a kɛ ka juguman kɛ sinon kɔlɔlɔ caman ba b'a la. Mɔgɔw m'a faamuya de sinon réseaux sociaux ma dabɔ nin ko ninnu si kama réseaux sociaux dabɔla de ka ɲɔgɔn informer ka publicité kɛ ka feere kɛ sur les réseaux sociaux. Réseaux sociaux kɔni a galon de ka ca a galon de ka ca mais ça a b'a to an ka bɔ diɲɛ fɛn min bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ ka bɔ a kalama o yɔrɔnin kelen n'a kɛra Chine sisan an b'a kalama à cause des réseaux sociaux mais galontigɛ de ka ca galontigɛ ka ca la kojugu maintenant i bɛ f'i k'a bɔ ɲɔgɔn na de i ka se ka galontigɛ ni tiɲɛ de ta ka bɔ ɲɔgɔn na. Oui, certainement, mais bon, comment dire, on essaie qu'à tienne à Galou, bon, maintenant, il y a certainement bon, mais inconvénient, nous faut la dépend Adamadine yere de ngania là, parce que ni ngania moi, itiko nyana moi yere keka koro, donc du coup.
réseaux sociaux kanana baga réseaux sociaux ma ko réseaux sociaux de ne blagan ke réseaux sociaux de ne blagan ke hôtel. Voilà, il a action, il m'a fait que ça dépend de toi. L'être humain est doté d'une expérience, donc il peut réfléchir et éviter des problèmes. Les avantages, Adam a des avantages les réseaux sociaux avant permettre de faire chaman ke abi et communication en union entière. Bon, abi permettre de faire que réseaux sociaux quand abi permettre de faire chaman ke ni kɔni ye a ta k'a lajɛ bɔlɔlɔsira ninnu kɔni kɛra sababu ye hadamadenw olu kɔni bɛ se ka ɲɔgɔn kunnafoni ka u to u sigiyɔrɔw la fɔɔ ka taa se kalan sira ma k'a sɔrɔ u kɔni ma dɔrɔmɛ kelen bɔ hali ni o y'a sɔrɔ tuma dɔ la maa ŋaniya jugu dɔw kɔni bɛ kunnafoni dɔw ta k'a bila a sanfɛ minnu ni olu tɛ kunnafoni ladika ye. o kunnafoni kɔfɛ an bɛ taa an ka jamana kɔkan kibaru la min bɛna walawala aw ye Fadi Talifi Mayiga fɛ. aw bisimila jamana kɔkana kunnafoniyaw la an b'a daminɛ ni Côte d'Ivoire ale jamana ye politigiko bunankun kan sigikafɔba dɔ kun bolodara kabini desanburu kalo tile 16 tɛmɛnen a yirala k'a fɔ ko o baaraw kun cɛra bi jumadon gouvernement maw ale ni parti politiki 21 fɔɔ ka taa se ma gansanw ka kulu ma o 26 olu de farala ɲɔgɔn kan ka ni sigikafɔ in kɛ u kɔni ka baaraw kɔ u ye gafe kɛ min na u ye bolonɔbila kɛ k'a yira k'a fɔ k'u bɛna waleya dɔw sigi sen kan togo min na Côte d'Ivoire politique ko basigi bɛ se ka don o la yaasa kalata min kan ka k'u ka jamana kɔnɔna na san 2023 natɔ in na o baaraw bɛ se ka kɛ a sira fɛ n'an bɔra yen nɔ an b'an kunda Libi ale jamana kan a yirala k'a fɔ ko olu ka jamana kɔnɔna na jamanakuntigiya nɔfɛ mankanw kɔni bɛ hali bi k'ali n'o y'a sɔrɔ olu ka wasabulon olu ka danaya ta k'a ɲɛsin gouvernement kura ma ko b'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min na i ko bi Libi kɔnɔna na gouvernement 2 olu de bɛ yen fɔlɔ n'o o kuntigiya talen do ka di Fati Bashaga ma filanan o ɲɛma ale Abdel Hamid kunnafoniyaw la yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni ale kun kan ka wuli ka bɔ fanga la desanburu kalo tile 24 san 2021 wagati de o de senfɛ Fati Bashaga ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko Abdel Hamid k'ale kɔni t'o dɔn tuguni jamanakuntigi nka o n'a ta o ta a kɔni bannen don ka wuli ka bɔ fanga la min kɔni bɛ tali kɛ Libi jamanakɔnɔdenw kan olu jɔrɔlen do kosɛbɛ sabula k'u t'a fɛ kɛlɛ wɛrɛ ka kɛ u ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Congo Brazzaville olu fɛ yen mugujugu dɔ delila ka ci fintigilakaw ka yɔrɔ min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u b'u ka marifaw mara fo ka taa se mugujugu ma jumadon marisi kalo tile 4 o ye o san 10 ɲɛnɛmayali ni yɛrɛ mugujugu ci in senfɛ maa 300 olu de bɔnɛna u ni na wa o don kelen u ye kɛnɛ dɔ sigi sen kan min na maa minnu taɲana olu somɔgɔw fo ka taa se jamana marabagaw ma olu ka se ka tasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu bɔnɛna u ni ma ye an b'a kuncɛ ni kunnafoniya ye min bɛ tali kɛ kɛlɛ min bɛ Ukraine ale ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ ko o tile 10 na n'o o ye bi sibiridon marisi kalo tile 4 ye ko Russie fintigilakaw olu kɔni bɛ u ka kɛlɛ la wa hali bi ko u bɛ mugujugu ci la dugu dɔw kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ k'u b'a la ka baarabolo dɔw sigi sen kan yaasa ma gansan minnu bɛ Mariupol ka se ka olu labɔ u ka lakana kama nka k'o baarabolo yɛrɛ bɔra a dɔgɔkɔrɔ nin dugu in yɛrɛ mɛri ka lasiri dɔw kɔnɔna na a y'a ɲɛfɔ wa k'a kun mun tɛ dɔwɛrɛ ye sabula k'a kun fɔra ko ka mugu ci dabila nka k'o waleyaw ma sabati ka kunnafoni kuncɛ an bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ ni an bɛ don bakurubaw kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ bunakun kan kulu min bɛ an ka jamana dolanciko ɲɛma ni o damasɔnniya o ye Fema Futu ye olu ye kunnafoni di jɛrɛ dɔ kɛ min kɔnɔ ni y'a sera ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye ka sanga ni farafina jamana olu ye ɲɔgɔndan min kɛ ni a kɛra Cameroun jamana kɔnɔ ni o tɔgɔ kun ye CAN Cameroun 2021 an ka samatasegaw olu ye baara min kɛ ka o jaabi di maaw ma Amadu Kuyate ale kun bɛ MCT tɔgɔ la a nana ni jamu ni o de filɛ nin entraîneur yɛrɛ fɛ donc a yɛrɛ nana yira k'a fɔ bi a bɛ yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ d'abord ka d'a kan Mali ye prestation min kɛ Cameroun a prestation ma kɛ mɔgɔw sago ye cogo si la bɛɛ lajɛlen ko ɲɛna k'an bɛna se yɔrɔ min an ma se ka se alors n'o kɛra c'est que i t'a sɔrɔ baara dɔ de bɛ yen min ma kɛ ka ɲɛ donc ni baara ma kɛ ka ɲɛ puisque an taara jamana de tɔgɔ la donc entraîneur ni an bɛɛ lajɛlen je pense que président yɛrɛ tun ye yafa ɲini kɛ
mais entraîneur fɛnɛ à son tour bi a nana ka na yafa ɲini Mali bɛɛ lajɛlen fɛ ka d'a kan an hakili la baara min kalifara la a ma ɲa donc a bɛn'o yafa ɲini kɛ yafa ɲini filanan ye min ye c'est que tile fila in na aw bɛɛ y'a ye k'a fɔ France Inter mandenkan kɛnɛ kan entraîneur ye kuma dɔw fɔ kuma minnu digira mɔgɔw la kuma minnu don fɛnɛ an b'a fɔ ka segin a kan a ma bɛn cogo si la parce que entraîneur national ye bɛɛ ɲɛ jɔyɔrɔ de ye en tout cas min ye ballontan ko ye donc kuma bɛ kuma la o man ka bɔ ale da mais adamaden de don donc a yɛrɛ y'a fɔ ko fili y'a sɔrɔ o yafa ɲini fɛnɛ a nan'o kɛ k'o ɲɛsin jama bɛɛ lajɛlen ma mais particulièrement an b'a ɲini journalistes fɛ u ka an dɛmɛ kosɛbɛ Magasuba yɛrɛ y'o faamu bi a y'a ka numéro di bɛɛ lajɛlen ma il est ouvert à tout le monde ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ k'a dɛmɛ je pense que a ka dayɛlɛlen don bɛɛ ye alors o pour que k'o dafa an b'a ɲini bɛɛ fɛ fɛn fɛn kɛra ka tɛmɛ an ka ɲinɛ o kɔ parce que ko dɔ b'an dala bi min de ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ ye o ye qualification ye pour la coupe du monde donc an ka kan ka baara bɛɛ lajɛlen bila ka kɛlɛmisɛnnin bɛɛ lajɛlen bila dimi ni furugufurugu min b'an cɛ k'o bɛɛ bila bɛɛ lajɛlen k'i ɲɛsin nin objectif principal nin ma an ka tɛmɛ o la n'an tɛmɛn'o la u b'a fɔ cogo min de l'un sale se lave en famille ni nin match banna ni fɛn fɛn ka d'an ye an n'o fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ yan k'o fɔ k'o dilan ka bɛn o la yan nɔ mais yan'o cɛ an ni kɛnɛmamɔgɔw de bɛ kɛlɛ la donc an kan ka fara ɲɔgɔn kan de k'o kɛlɛ kɛ fɔlɔ n'o kɛlɛ banna n'an bɛ min kɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an n'o kɛ maintenant pour que k'o ko baara fana nɔgɔya an ye ci bila an ka balontanna kɔrɔ dɔw ma Cédric Kanté sigilen filɛ ale sera yan ka ban Seydou Keita b'o la Frédéric Oumar Kanouté b'o la je crois que Mohamed Lamine Sissoko fana b'o la donc an bɛ na olu kɛ ka fara encadrement kan parce que olu ye balontanna kɔrɔw ye u ye ko caman faamu balontan na u bɛ se ka na n'u ka dɛmɛ ye k'o lase équipe nationale ma. Ni bɛ dansigi bamanankan kunnafoniw na ka sanga ni bi kari marisi kalo tile 6 san 2022 ani diɲɛ ka kulomajɔ la Ala ka su wɛrɛ d'an ma. M7 TV, les 7 jours qui font le Mali.